أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. آمين آمين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. أسلم وأمي فلوك على دفو كا على ولي ماندو ka ala barka da ka soli an ka kiraba ka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka soli a so dinga sanman ka soli a ka sahaba ɲuman kan n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin nabaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma, denmisɛnnin maakɔrɔba. An filɛ kɛnɛ min kan nin ye seereya kɛnɛ de ye Ala bolo, aw ni ne, k'a jira Ala la i ka kira kisi nɛɛma b'a ma, amma a tile ni anw ka ɲɛnɛmaya balo tile ma kɛ kelen ye, mais a b'anw cɛ la bi. Anw b'a jira Ala la an donna diinɛ na i ye Muhamadu ci ni min ye, o dama tɛ an hakili b'a la kalanw ni faamuw y'an sɔrɔ cogo min na, ko a bangena san min na ani don min na ani kalo min na, an y'o kibaru min sɔrɔ, an b'an ka bonya barika da kɛ Ala ye kira dili la anw ma. O kɔfɛ an b'a kɛ sunna ye sira dɔ fɛ, an b'a kɛ sunna ye sira dɔ fɛ ka kira yɛrɛ ladege k'a barikada, nka sira dɔ fɛ an b'a kɛ farida ye Ala ka kumakan la kuranɛ kɔnɔ ko n'aw ye ne Ala barikada n b'aw jiidi, n'aw ye ne Ala barikada ne Ala b'aw jiidi. O bɛ kuranɛ kɔnɔ, o tuma na an b'a kɛ farida yɛrɛ ye o sira kan, mais an b'a kɛ sunna ye kira yɛrɛ ta sira kan. Kira ko cogo di? An ka sunna kitabu ye min sɛbɛn, an ka sunna kitabu wulibaliw ye min sɛbɛn an yɛrɛ fɛ, o ko kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko a kun bɛ ntɛnɛn sun, ko fɔ dɔw y'a ɲininka ko Muhamadu mun ne bɛ ntɛnɛn sun? A ko ne bɛ ntɛnɛn sun ka Ala barika da parce que ne bangena ntɛnɛn. Jɔnni ko kira ma mawuludu kɛ? Jɔnni de ko ten? O ye kalan kɛ min? Ni ye Ala kira kumakan de ye anw ka sunna kitabu bɛɛ kɔnɔ, a bɛɛ. Kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangena ntɛnɛn. O tumana mawuludu de kɔrɔ ye di? Mawuludu kɔrɔ ye anniversaire kɔrɔ ye walima ihtifalu kɔrɔ bamanankan na nahatafil, k'o kɔrɔ de ye anw b'an ka nisɔndiya jira fɛn dɔ la, mɔgɔw k'a dɔn. Anw b'an ka nisɔndiya jira fɛn dɔ la, mɔgɔw k'a dɔn. O tuma na kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangena ntɛnɛn. O tuma na mawuludu de ye jumɛn ye bilen? Ko kira ma mawuludu kɛ sahabaw m'a kɛ, o tuma na
kira ko ne bi dɛnɛ su ne bangena dɛnɛ mana bangeni de ye jumɛn Allahu akbar ajra dɛnɛ sunkun ye jumɛn n'a sunkun ye ale ka bangeni ye wa an yɛrɛw sigi kun de ye a ka bangeli ye Allahu akbar ajra Allahu akbar nka i bɛna min fɔ o fana bi faamu k'a fɔ wai kira ye mawuludu kɛ nka a ma kɛ aw ta kɛcogo in de la an b'a fɔ o ye jumɛn ye Allahu akbar ko ka mɔgɔw dalajɛ ka mɔgɔw fara kɛnɛ kelen kan ko a bɛ wajuli kɛ ko a bɛ kira ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kira m'o kɛ mɔgɔ t'i yɛrɛ ɲɛfɔ o ni baganw ma jɛ ni kodɔnnaw jɛra olu de b'i ɲɛfɔ kelen o tuma na an bɛ mun ta a ye kuranɛ lajɛ ala ko kira ma kuranɛ kɔnɔ ko kira tɔw minnu tɛmɛna ka kɔn i nali ɲɛ ne b'olu baro bɔ i ye tari limaniya na sabati i bolo tara ni dusukun sabati linusabbita biha fuadaka tari an na i dusukun sabati kira minnu tɛmɛna ne b'olu ka maana bɔ e ye tara ni dusukun sabati mana ni ala kira ka bangeni sera an b'a fɔ don o don an bɛ k'a fɔ nka bangeni mana se an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan kira kun ye jɔn ye kira ye mun kɛ kira nana ni mun ye k'u hakili jigin kira la tari u dusukun na sabati kira ko la parce que ala ko a bɛ kira kɔrɔw ta ɲɛfɔ muhamadu ye ko tara dusukun na sabati mana n'an nana kuranɛ kɔnɔ kira ko ale bɛ ntɛnɛn sɔn ale bangena ntɛnɛn a bɛ ala fo o tuma na ni ntɛnɛn sera ntɛnɛn o ntɛnɛn o tɛ e ni ne ma wajibi ye an dɛsɛr'o la mɛ san mumɛ bɛɛ kɔnɔ a fɔra bangena tile kelen min na k'o ta k'o kɛ barikadadon ye ala ye e ni ne kan ka se k'o kɛ bangeniw fɔra kuranɛ kɔnɔ bangeni tɛ kura ye alakira la o nabila isa bangeni ala y'a fɔ nabila isa ko ne bangena don min na salamun alayya yawma wulitu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya a ko ne isa kisi bɛ ne kan don min na ne bangena ja bange don kuranɛ yɛrɛ nana ni kira dɔw bange don ye kuranɛ kɔnɔ yahaya fana a fɔra o yɛrɛ ma salamun alayhi yawma wulida kisi bɛ yahaya kan don min na a bangena kuranɛ nana ni kira dɔw bangeli ye k'u bangeli fɔ a bɛ faamu mana n'an y'a lajɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ silamɛw ni ne ye hɛrɛ k'aw ye n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan ni ye hɛrɛ mun k'a ye n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan nka n'a ma barika da n'a fitiri waleyara ne ala ka ɲangata ka gɛlɛn o tuma na ja hɛrɛ mana k'i ye k'a barika da an b'o kɛ farida yɛrɛ de ye parce que ala ko n'i m'a kɛ n bɛ balawu jigin i kan wala in kafartum ala ko n'a kafiriyara n ka nɛɛma ma n b'i sara ni ɲangata de ye o tuma na ka ala ka nɛɛma ko la dɔn o ye farida de ye o tuma na an bɛna ni mawuludu yɛrɛ ye farida kɔnɔ yɔrɔ jumɛn ko ala ko n'i ye n ka nɛɛma barika da o tuma na ala kira dili anw ma nɛɛmaba don parce que kira nana k'an bɔ baganya de la cɛ muso to a bolo cɛ ka nafolo to a bolo kana hasidiya kana dabalijugu k'a la kana tɔgɔ ca kɔfɛ n'a dɛsɛlen don a dɛmɛ kira nana an bila nin de la ala tilala k'a fɔ kira nakun na fana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin muhamadu cikun foyi t'e la fɔ dafɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kira cikun ye dafɛ bɛɛ de ka hɛrɛ sɔrɔ dafɛ bɛɛ min tɛ seli dun
min bɛ boli sɔn dun min bɛ tasuma bato dun min ko ala tɛ dun ala ko ne ye muhamadu ci dafɛ bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i bɛ seli o i tɛ seli o i bɛ dulɔ min o i bɛ boli sɔn o i ko ala tɛ o a ci kun ye k'a bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ alors ni aya an b'a kɔrɔ fɔ cogo di a fɔra ko silamɛw de bɛ don alijinɛ na lahara ko kafiriw bɛ don jahanama na kira dun cira de ko an ka kɛ silamɛ ye o tuma na kafiriw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira ci kun na cogo di an hakili an ye nin fɔ siɲɛ caman kafiriw bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira ci kun na parce que ni e ye silamɛ ye e ka so ni kafiri ka so bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ala ye seningi ye kafiri muso ka ɲi e muso ye ɲɛ bɔra kafiri muso fɛ i bɛ se k'a tigɛ k'a bɔsi a la mais i ka ala ko ani ka kira ko walimuso to a tigi bolo jɛnɛya ye haramu ye kafirikɛ muso tora a bolo a ma hɛrɛ sɔrɔ kira cili la wa e ni kafiri bɛɛ sigi la kafiri jumɛn don min bɛ boli sɔn a bɛ sɛ fa a boli la a bɛ kami fa a boli la a bɛ misi fa a boli la kafiri boli sɔnna e n'a bɛɛ sigi la a b'a ka boli sɔn na nka a ka tɔɔrɔ tɛ se e ma i b'i ka mɔbili kɔnɔ ka na i nana boli sɔnna n'a muso sɔrɔ goudronda la muso bɛ ka fɔɔnɔ walima muso degunnen don i ko kafirikɛ ma ko mun bɛ madamu na a ko madamu n nana dɔrɔn a bɛ ka yɛrɛ ta ka bɔ ka bin ne yɛrɛ kamana gannen don anw ka kitabu kuranɛ ko kira ko silamɛkɛ ye boli sɔnna muso don i ka mɔbili kɔnɔ sisan yɔrɔ min ka kan ka magɛn i ka yen magɛn n'o ye furakɛli yɔrɔ ye n'a a somɔgɔw bɛ se k'a furakɛ a di furakɛlikɛlaw ma o ye ta bannen ye mais ni gɛlɛya bɛ somɔgɔw la boli sɔnna in wari t'a bolo ko e alimami ba in i ka boli sɔnna muso furakɛ anw ka diinɛ ko ten et puis i t'i fo dɛ non k'a fɔ k'i ye ɲumanya kɛ non i ma ɲumanya kɛ dɛ i ka diinɛ de ko k'i k'a kɛ ten wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin mamadu e ma ci foyi kama fɔ dafɛ bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ mana dafɛ bɛɛ ka hinɛ kafiriw tɛ se k'a sɔrɔ fo silamɛw ka kɛ laadiri ye ka kira labato a bɛ faamu wa mana a b'a janto nin de la mawuludu kira yɛrɛ y'a kɛ kɛli da kɔni ye nin ye wa sahabaw ye mawuludu kɛ kira balolen kira bɔra don dɔ la ka na sahabaw sigilen sɔrɔ u bɛ kuma na u bɛ ka kira mankutu fɔ kira ko aw bɛ mun na yan ko walahi an bɛ ka ala barikada de ala y'i dili min kɛ anw ma a kɛra an ma hɛrɛ ye an bɛ ka ala fɔ k'i ka ɲumanyaw fɔ kira ko est ce que tiɲɛ na ni ala cɛ a bɛ yan o de kama u ko kira ma walahi an bɛ yan o de kama kira ko m'a fɔ a ka kale ko zigalen don a la la mais n ye mɛlɛkɛw de ye ala bɛ ka waso mɛlɛkɛw la ni aw ka ne kanuni ye ani ala foli ko ala ye ne da aw ma ala bɛ ka waso mɛlɛkɛw la n'o de ye o de la n y'a gɛlɛya aw ma n ko a k'a kale n'a sigi kun y'o ye ko sahabaw ma mawuludu kɛ o ye n'i y'a fara silamɛya baara ka ɲi n'i y'a fara diinɛ kan mais a bɔ diinɛ na kɛ e min i ka denkundi kɛ yan e min den ka anniversaire kɛ yan kɛlɛ kɛr'o la kɛlɛ t'o la bon an ka silamɛya sariyaba ta n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye su in na n'a y'a hakili sigi a bɛ n faamu a bɛɛ bɛ lafiya pewu
mawludu bi bɛn mawludu ti bɛn aw bɛ lafiya mais an tɛmɛn'a kan dɛ ça on a dépassé hein an ye nin tɛmɛ a mɛnna mais n bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ aw ye dɔrɔn a ka lafiya an ka a bɔ sariya kɔnɔ e b'i ka denkundi kɛ mais e ko ne ma de ko ne ka sun ko parce que ko alakira y'a ka mawludu kɛ ni sun de ye o tɛ yan o tuma na an bɛ ɲininkali kɛ sun bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ sun bɛ bila sun min tɛ farida ye a bɛ bila ɲumanya minɛn de kɔnɔ o tuma na ni fɛn bilala ɲumanya minɛn kɔnɔ o a tɛ se ka na ɲumanya wɛrɛ la fɔ o yɛrɛ wa n bɛ fɛ ka mun fɔ bamuru tun bɛ kira bolo dɛ sallallahu alaihi wasallam mais sahaba dɔw ka bamuru tun ka bon a ta ye dɛ kira ko k'a fɔ min si bɛ kira bolo fo o si ka y'i bolo o ɲinina kɔtɛrɛ tun bɛ sahabaw bolo n'i y'a di kira ma a tɛ se ka kare fila taama n'a ye fɔ ni nasrulahi nana a y'a fɔ k'olu ka kɔtɛrɛw ka bon kojugu ko ka dɔ bɔ a la ko f'i k'a bɛn kira ta hakɛ ma ayiwa kira ko ni sunkalo kalo laban sera ko an ka nafila seli caya kira yɛrɛ tun bɛ joli seli anw bɛ joli seli ko kira tun b'o seli n ko i b'a kɛ i mana se ka hakɛ min kɛ munna o ma haramuya ko parce que i m'a bila kira ka hakɛ da la wa o tuma na n bɛ fɛ k'a yira o la kira ma nin kɛ ani nin ti bɛn a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min ko mawludu ti bɛn a y'a bɛɛ ɲininka ko kuranɛ aya kelen jumɛn ko ten ayi yanni diɲɛ wuli cɛ a t'o mɛn a f'u ka ala kira kumakan kelen jiri la kira sɔrɔla silamu a ka kumakan kelen min ko mawludu ti bɛn ko kira ko ten a y'a minɛ an k'a lajɛ a ye sahabaw ko sahabaw ma mawludu kɛ a ye sahaba kelen ka kuma yira an na min ko mawludu ti bɛn kira ma a tɛ kuranɛ kɔnɔ ko a ti bɛn kira m'a fɔ a ti bɛn sahabaw m'a fɔ a ti bɛn e de nana fɔ bi ko a ti bɛn o tuma na e de cira wa oui n'i ko a dɔw kɛcogo man ɲi mais y a pas de problème y a pas de problème n'i ko a dɔw kɛcogo man ɲi an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ni juguman min b'a la an b'a lajɛ o ka bɔ a la kɛ a kɛcogo man ɲi a n'a man ɲi yɛrɛ o ye kuma siya kelen ala ko ko a ye feere daga ko nka a ye riba kɛ haramu ye feere la kumana n'i bɛ fɛn haramu i bɛ na ni dalilu de ye dalilu tɛ yen bon pour que k'aw bɛɛ lafiya k'a fɔ ni mawludu surunyana olu yɛrɛ ka fɔlɔ ka mawludu kɛ ka sɔrɔ k'a passe mawludukɛlaw ma n bɛna bɛɛ lafiya su na kɛlɛ tɛ mawludu nɔfɛ non kɛlɛ tɛ mawludukɛlaw nɔfɛ non n bɛna kɛlɛ bɔyɔrɔ fɔ a ye an bɛ wali kɛlɛ de kɔnɔ o la ne b'a ɲini aw bɛɛ fɛ silamɛw an kana sɔn kɛlɛ min an sen t'a la an bolo t'a la an kana an ka du ci o kama wali kɛlɛ de yɛlɛnna anw kan mawludu man ɲi a ka ɲi i b'a dɔn a daminɛna tuma min na c'est-à-dire a daminɛ yɔrɔ ka jan lasili la quoi comme tuma min na Seydina Ali nana Seydina Ali ani Muawiya ta nana bila ɲɔgɔn na u cɛsirila fɔ Seydina Ali u y'a faga Seydina Ali fagalen kɔ u y'a den Hasanu faga Hasanu fagalen kɔ u ye Seydina Ali den Hussein faga silamɛw tilala fila ye tila kɛlen ko anw bɛ sa kira somɔgɔw nɔfɛ a bɛ fɔ olu ma ko siyaw a tiɲɛw a sɛbɛ sɛbɛw de ko don
olu ko anw bɛ kira somɔgɔw anw bɛ sa kira somɔgɔw nɔfɛ olu fagara fagacogo jugu bɛɛ la u ko diɲɛ bi wuli olu bi sa ala kira somɔgɔw sabu kira satɔ ko k'a y'a ka denbaya kalifa silamɛw ma o tuma na anw bɛ sa kira ka denbaya nɔfɛ a fɔra olu ma siya sira fankelen minnu k'u bɛ muawiya ta fɛ olu ko olu ye sunamɔgɔw ye a fɔra olu ma sunamɔgɔw o tuma na siya ninnu u nana kaburu jɔ Seydina Ali kaburu kan ka na so jɔ ye ka na so jɔ Hasani ni Huseni kaburu kan ani Huseni bɔnnaw Karibala o n'a ɲɔgɔnnaw u ye sobaw jɔ ye k'a kɛ misiribaw ye san o san mɔgɔ min bɛ taa Karibala walima Najaful Ashrafi la san o san tuma dɔ la mɔgɔ maa miliyɔn 20 san dɔ ta maa miliyɔn 30 mais hiji yɛrɛ mumɛ a cayalen 3 miliyɔn a cayalen mɔgɔ miliyɔn 3 mais ninnu ta mɔgɔ miliyɔn 20 kuma dɔ la mɔgɔ miliyɔn 30 olu de bɛ taa kaburuw la o tuma na n'u ka karamɔgɔba min ka bangeni sera u b'o ka mawuluduba kɛ sisan u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu de nana mawuludu ko haramuyali taara yan de u kan tɛ alakira yɛrɛ ta ma dɛ kɛlɛ bɛɛ kɛra contre ninnu bɛ ninnu gɛlɛ u taara bɛɛ sen don a la k'a sɔrɔ diinɛ ko tɛ mawuludu ko kɛlɛ bɔyɔrɔ de y'i kɔrɔ nin ye ko siyaw bɛ Hasani ni Huseni ka mawuludu kɛ u bɛ Seydina Ali ka mawuludu kɛ u bɛ alakira ka mawuludu kɛ bon o tuma na pour que ka mɔgɔw décourager mɔgɔ kana tugu u kɔ u ko mawuludu ti bɛn jɔnni ko ten jɔnni ayiru ko kira tun b'a kɛ Kardawi o ye sunamɔgɔw ka karamɔgɔba ye a ka fatura kɔsa in na ala ka hinɛ na Kardawi ko juma na a bɛ ka kutuba kɛ a ko k'ale filɛ mawuludu la nin ye ko sabu alakira bangena nin kalo in de la k'ale filɛ mawuludu la ko mais k'ale ka mawuludu kɛcogo ni tɔw ta kɛcogo tɛ kelen k'ale bɛ ka mawuludu kɛ ko ka mɔgɔw kalan mawulududen jihadikɛla de la ko mais mawuluden jogo ɲuman k'ale kan d'o ma mawulududen min bɛ ala bato kojugu k'ale kan d'o ma ko mawulududen min ye mɔgɔw bila jihadi la ni mɔgɔw bɛ ɲini ka jihadi bila k'ale bɛ ka k'o mawulududen de ka mawuludu kɛ Kardawi a makitaw bɛ n bolo a image dafalen bɛ ne Hayidara bolo o ye sunamɔgɔw ka an ka diɲɛ laban in na sunamɔgɔw ka karamɔgɔ ko bɛɛ danna yen de El Kardawi mais a ko k'a filɛ ka mawuludu de kɛ a makitaw bɛ n bolo a dafalen a ko nka mais ale kan dɛ mawuludukɛla tɔw b'a fɔ ko alakira tun bɛ ala bato kojugu ko ale kan t'o ma mawuludukɛla tɔw b'a fɔ ko alakira jogo tun ka ɲi ko ale kan t'o ma ko ale kan bɛ jihadikɛla kira de ma ko ka mɔgɔw su ka kɛ jihadi kan a bɛ n bolo a makitaw bɛ ne bolo a dafalen alors sunamɔgɔw caman bɛ mawuludu kɛ minnu farala ninnu kan olu de bɛ kɛlɛ la mawuluduko la mais mawuluduko tɛ diinɛ ko ye fadenya kɛlɛ kɔrɔ dɔ de tɛmɛna arabuw ni pɛrisiw cɛ mawuluduko in de bɛ ta yen n'o tɛ kira ko ne ye fɛn min kɛ juma o juma ntɛnɛn o ntɛnɛn b'a kɛ jɔnni bɛ se k'a fɔ k'o man ɲi bilen mais ni i ye défaut min y'a kɛbaaw la mawuludu bɛ bɛn mais a ye nin bɔ a la a ma ban mais cɛ bɛ k'a fɔ ko mawuludu man ɲi ko fili caman b'a la a y'a fili dɔ kɛ k'u bɛ dɔ kɛ est ce que mɔgɔ ninnu u ye kalan kɛ
kira ka sahabaw kun bɛ dɔn kɛ kira yɛrɛ sigilen ɲɛna subhanallah aidra cɛkɔrɔba in tilala ka muruti k'u bɛ dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ a tun bɛ sufuw de ma quoi komi sufuw b'u kunkolo kɛ tan k'u kɛ tan ka ala tɔgɔ fɔ k'u bɛ dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ mais est ce que u hakili c'est à dire el-gharadu marad arabuw de b'a fɔ el-gharadu marad c'est à dire ne bɛ fɛ ko ka kɛ tan k'o ye bana yɛrɛ ye c'est à dire e mago tɛ tiɲɛ na bilen o e bɛ fɛ a ka to i ta de la ne mago bɛ nin na k'o ye bana yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ye dɔn kɛ misiri kɔnɔ e ka Bukhari ni Muslimu ko dɔn tun bɛ kɛ kira ka misiri kɔnɔ kira yɛrɛ sigilen ɲɛna a muso b'a bolo yen fo a b'a ka fini biri a muso la cɛw ka n'o ye ka dɔnkɛlaw filɛ a ka misiri kɔnɔ e b'a ko mawuludukɛlaw bɛ dɔn kɛ misiri kɔnɔ k'o man ɲi o tuma na i bɛ tuubi de parce que i ye kira bɔ silamɛya la i bɛ tuubi de manil fard manil muhyi manil nasir من الكافي من الوهاب من الودود من الكريم واحد ni ko dɔw bɛ kɛ misiri kɔnɔ ko i bɛ dɔnkɛlaw bɔ silamɛya la ko parce que u ye dɔn kɛ misiri kɔnɔ mais e yɛrɛ ka kitabu i ko kitabu min bɛ kuranɛ kɔfɛ ko kitabu min bɛ kitabu bɛɛ ɲɛ o ko kira tun bɛ sigi dɔnkɛlaw kɔrɔ kira yɛrɛ ka misiri kɔnɔ an ka an ka misiri namaralen ninnu ma kira ka misiri ko kira yɛrɛ tun bɛ sigi yen de ka dɔnkɛlaw filɛ a ka misiri kɔnɔ a bɛ to ka sahabaw ɲininka Éthiopien ninnu ka kun ka di kosɛbɛ u b'u suli ka b'u dakɔrɔ ka dɔnkili duman da k'u biri ka wuli ko n'o kɛra ko kira b'i yɛlɛ ko kira b'a fɔ sahabaw ma ko cɛ ko di de ko cɛ ko di k'u b'a fɔ ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye k'u bɛ ka k'o de fɔ ko kira ye mɔgɔ ɲuman ye ko n'o kɛra dɔrɔn ko kira yɛrɛ b'i yɛlɛ nin bɛ Bukhari ni Muslimu de kɔnɔ a ye duman kɛ n kunna n k'a ɲara dɛ n k'a ɲara ayiwa an ka faama nana k'a fɔ an ka faama nana monsieur le ministre ayiwa a y'a sɔrɔ kɛnɛ kan yan an bɛna kuma d'ale ma silamɛw ka minisiri ani diinɛw ka minisiri ni laadalakow ka minisiri ayiwa an bɛna kuma d'a ma falyatafaddal mashkuran muazzaza